jamkan sariya bulon lajɛbagaw Sherifla Jabaramuso ka k'aw fo k'aw waleɲumandɔn k'a fɔ bi jamkan sariya bulon kɔnɔ maa caman y'a laɲini i n'a fɔ an ye mun kɛ waati tɛmɛlenw na ni o de ye Mali service vétérinaire u ka baaraw jɔyɔrɔ min bɛ nin cakɛda in na sigi tɛmɛlenw nana kɛ an y'a ye k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw ka foroba kɛnɛya sabatili la adamadenw ta ani baganw ta jateminɛw bɔra k'a fɔ ko n'i ye adamadenw ka bana ta kɛmɛ o kɛmɛ k'i b'a sɔrɔ 60 ni ma fili k'o bɔra baganw na ka yɛlɛma adamadenw na alors ni ko vétérinaire anw bɛ baganw de ye babu a bɛna sigi min kan o de ye nin ye bi le thème du jour le rôle de la direction nationale des services vétérinaires dans la préservation de la santé publique ni o de ye cakɛdaba in a jɔyɔrɔ nin cakɛda in jɔyɔrɔ foroba kɛnɛya a lakɔlɔsili a lakanani ma anw ka jamana kɔnɔna na maa welelen an bolokɔrɔ docteur Bouakara Igrat Kanouté directeur national des services vétérinaires an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa sigi in kɔnɔ a k'an bilasira an n'a dɔn jɔyɔrɔ jumɛn bɛ cakɛda in na anw ka kɛnɛya kɔlɔsili la baganw ka kɛnɛya kɔlɔsili la ɲɛnamaya yɛrɛ sabatili la ni ala sɔnna aw bɛna bɔ kunban kɔnɔ ka sabu kɛ an ka maa welelen ani da don mun na k'a ɲɛfɔ an ma perepere-latigɛ di k'a fɔ Mali bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan jamana faamaw ye danaya da directeur ba min kan an n'ale an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o la monsieur le directeur an bɛ fo k'i waleɲumandɔn sɔɔni an bɛ don an ka babu kɔnɔ walasa ni aw an ka se ka caman faamu a kɔnɔna na inshallah. Monsieur le directeur an bɛ fo k'i waleɲumandɔn monsieur le directeur teliya la bi sigi an bɛ sɔn ka kɛ tako fila ye tellement que ɲininkali caman bɛ an bolo a kɔnɔna na o la san'an ka don babu kɔnɔ direction nationale des services vétérinaires il bɛ se k'a bila kunba yɛrɛ fɔ sen kan ɲɛna wa les principales missions dévolues à la direction nationale des services vétérinaires. Suntura n b'aw fo aw ka nali la i ka foli kɔfɛ ka ɲɛsin ministre ma an fana ka foli an b'a kɛ service vétérinaire tɔgɔ la ka ɲɛsin ministre ma ale ka yamaruya kɔnɔna na an ka bi sigi ka fɔ yen a bɛna kɛ ni ɲɔgɔn waati ka di anw ma a man ca o de y'a to an bɛ a waati kɛrɛnkɛrɛn pour que ka kunnafoni ɲuman ka di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma i ka ɲininkali fɔlɔ ko service vétérinaire an ka service vétérinaire créera par la loi 10 du 11 février 2005 an sigira mun kama anw sigilen don ko ka jamana fɛn o fɛn bɛ kɛ ka ɲɛsin baganw ka kɛnɛya ani hadamadenw bɛ fɛn fɛn dumu n'a bɛ bɔ bagan kunda o ɲuman sɔrɔli hadamadenw fɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na a bɛ se ka kɛ cogoya min na anw de sigilen don o baaraw kɛli kama o kɔnɔna na an kan ka sariya sɛbɛnw k'u dilan k'u bila ka taa mun bɛ taa kɛnɛya baganw ka kɛnɛya sabatili kama ani fɛn fɛn n'a bɛ bɔ bagan na n'a ye dunta fɛn ye olu ɲuman bɛ se ka se hadamaden ma cogoya min na sariya sɛbɛn minnu bɛ se k'olu kɛcogo ɲa an bolo an yamaruyalen don ka o ta ka a lase faamaw ma a bɛ se ka tɛmɛ sariya bulon fɛ cogoya min na n'a bɛ se ka waleya an sigilen don fana banaw kɛlɛli kama an sigilen don fana k'u ka programmew sigi sen kan programme minnu k'u dilan ka proposer gouvernement ye musaka bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na pour que an bɛ se ka banaw kɛlɛ an sigilen don mun kama tuguni an bɛ kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ n'o ye bagan ka kɛnɛya n'a bɛ baganw ka kɛnɛya de ta kama n'a bɛ dunfɛnw de kama mun bɛ bɔ baganw na an bɛ kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ an de b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kunnafoni jɔnjɔn ye ka di gouvernement ma
pour que u bɛ se ka fɛnw ta cogoya min na bakuruba la ninnu de ye an sigikun ye k'a fɔ dakurunya kelen na an ka service ɲɛsinnen don mun ma ka baganbanaw k'u kɛlɛ ka a bɛ bali cogoya min na ka don an ka jamana kɔnɔ ani n'a donna an bɛ se ka fɛɛrɛw sigi cogoya min na pour que banaw tɛ se ka dankari an ka baganw na filanan fɛn fɛn n'a bɛ bɔ bagan kunda n'a bɛ dun de a ka kɛ fɛn sɛnsɛnnen mun tɛ se ka kɔlɔlɔ lase hadamaden ka kɛnɛya ma donc anw sigilen don o de kama. Monsieur le directeur n diyara n ye mais bi ni ko ko vétérinaire Mali kɔnɔna na jango anw ye sekankaw ye Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔna na anw kɔni ma dɔn an ka dugulamɔgɔw caman ko vétérinaire n'ale ma la k'a fɔ a bɛ n'a fɔ ve in tɛ bamananw fɛ yen nɔ an kɔni ye filaw ye ni ko vétérinaire bi dɔrɔn mɔgɔw hakili bɛ sin bagan dɔrɔn de ma ko vétérinaire dɔrɔn an bɛ fɛn fɔlɔ min ye o de ye bagan ye alors e ka kuma daminɛ kuma ninnu kɔnɔna na i y'a fɔ k'a fɔ ka sɛbɛntiya k'i tɛgɛ sinsin k'a fɔ ko aw fana jan bɛ adamadenw ka kɛnɛya la alors aw yelen don i b'a ko bagan furakɛla bagan kɔlɔsila mais jɔyɔrɔ jumɛn bɛ na bagan ni adamaden ka kɛnɛya kɔlɔsili kalifa aw la c'est à dire que fɛɛrɛ jumɛnw bɛ yen nɔ ni aw bɛ ka se k'o kɛ k'aw to adamadenw baganw furakɛli la k'a to baganw kɔlɔsili la ka adamadenw fana ka kɛnɛya sabati en même temps. D'accord. Monsieur Suntura i ka ɲininkali in diyara n ye ne ye fɛn fɛn f'i ye sisan n'a fɔra ko a kalifalen don an na n'o ye baara ye ko service vétérinaire kan k'a kɛ a bɛɛ bɛ kelen sariya de hukumu kɔnɔ n'i ye kɛnɛya ta baganw ka kɛnɛya ta sariya kisɛw de bɛ yen nɔ an bɛ minnu lawaleya minnu b'a to an bɛ se ka o baara in kɛ cogoya min na dumunifɛn minnu fana bɛ bɔ baganw na ni mɔgɔw kan ka dumu sariya kisɛw de fana bɛ yen nɔ olu kan ka bɔ cogoya min na a kan ka lase hadamadenw ma hukumu jumɛn kɔnɔ n'a tɛ se ka kɔlɔlɔ lase u ma donc o hukumu kɔnɔna na pour que k'i ka kuma jaabi e yɛrɛ ko ne ma sisan ko 100 o 100 60 n'o ye bana ye hadamadenw b'o sɔrɔ baganw sababu la donc n'i y'a jateminɛ anw sigilen don k'o de bali n bɛ misali d'i ma sariya sɛbɛn min b'an bolo n'a sigilen don banaw yɛrɛ kɛlɛli kama n'i y'o ta i b'a sɔrɔ bana dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ dan baganw dɔrɔn ma mais bana dɔw bɛ yen nɔ u bɛ bagan minɛ cogoya min na u bɛ hadamadenw minɛ ten an b'a fɔ olu de ma ko zoonose n'i y'o bana fasɔn n bɛ se ka mun f'i ye sɔgɔsɔgɔninjɛ b'o la wulufa b'o la kɔnɔfilibana b'o la a n'a caman donc n'i y'a jateminɛ sisan sariya sɛbɛn b'a fɔ olu banaw kan ka kɛlɛ cogo di n bɛ misali ta ni sɔgɔsɔgɔninjɛ bana filɛ ne tantɔ n'a yera wɛrɛ kɔnɔ normalement an ka sariya in ko o bagan o nɔnɔ o man ka feere mɔgɔw ma tuguni awɔ parce que nɔnɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔgɔsɔgɔninjɛ lase mɔgɔ ma donc an ka sariya kisɛ y'a fɔ ko ni wɛrɛ mun bɛ yen nɔ n'a yera k'a fɔ ko sɔgɔsɔgɔninjɛ b'a wɛrɛ kɔnɔ donc bagan minnu n'a b'olu la o baganw nɔnɔ o man ka bɔ o wɛrɛ kɔnɔ tuguni ko ka taa feere yɔrɔ donc o ye mesure dɔ ye mun bɛ hadamadenw na ka na donc depuis o yɔrɔ la o bagan minnu bɛ yen nɔ n'a fɔra ko sɔgɔsɔgɔninjɛ yer'u la sariya ko baganw kan ka taa boucherie la u kan ka faga de u man ka mara parce que sɔgɔsɔgɔninjɛ ye bana dɔ ye bana mun don bana sumalen de don on appelle ça une maladie chronique donc bɛɛ bɛ k'a kalama tuma min na k'a bɛ bagan na o y'a sɔrɔ a ye tiɲɛni kɛ et puis a bɛ yɛlɛma wɛrɛ kɔnɔ a bɛ misi tɔw minɛ o ye misali dɔ ye misali filanan n'i ye wulufa ta sisan sariya sɛbɛn ko wulufa bɛɛ wajibiyalen don n'i ma ɲɛ wulu mara kɔ i k'i ka wulu sɔgɔ mun bɛ wulufa kunbɛn o ye sariya fɔlɔ ye sariya de y'o fɔ
ko bɛɛ k'i ka wulu sɔgɔ pour que wulu fa kana kɛ sababu ye k'i ka wulu minɛ o ka kɛ sababu ye ka hadamaden tɔw minɛ. Filanan sariya in ko ni wulu in n'a kɛra sababu ye a bolo cilen do a bolo ma ci o n'a kɛra sababu ye ka se hadamaden ma ko i wajibiyalen do ka taa ni wulu ye vétérinaire fɛ yen vétérinaire k'a kɔlɔsi tile 15 kɔnɔ parce que tile 15 in kɔnɔ ni fa b'a la wajibi a bɛ yira a bɛ waliya bagan na donc vétérinaire bɛ sɔrɔ k'a fɔ o la ko mɔgɔ mun kina fɛɛrɛ ka tigɛ a tigi ka pikiri sɔrɔ pour que wulufa kana minɛ. Donc sariyaw de bɛ yen minnu b'an taabolo yira an bɛ banaw kunbɛn cogoya min na a kana don wɛrɛw kɔnɔ. Bon bana minnu bɛ se ka kɛ sababu ye fana mun bɛ se ka yɛlɛmɛ mɔgɔw fɛ sariya in bɛ kuma olu fana kan. Nin ye o yɔrɔ ye sinon hali n'an taara sogofagayɔrɔ la sogo fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a a banakisɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛmɛ hadamadenw fɛ n'a yera abattoir la o de y'a to an b'a fɔ mɔgɔw ye a ka taa abattoir la bagan sogo minnu n'a b'a faga n'a bana dɔ yer'u la yen nɔ mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka hadamadenw tɔɲɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase hadamadenya ma donc yen de a bɛ ye donc o sogow bɛ minɛ u bɛ bɔ sogo tɔw la ni sɔgɔsɔgɔninjɛ filɛ nin ale bɛ suguya fila de don n'a bɛ sogo la abattoir la sisan i bɛ taa sɔrɔ a ye sogo fan bɛɛ minɛ n'a ye sogo fan bɛɛ minɛ o karikasi o sogo kelen o tɛ bɔ abattoir kɔnɔ o bɛ minɛ de a bɛ f'o ma de saisie totale donc a bɛ taa jeni de a bɛ détruire de a tɛ di hali warafa bila so mɔgɔw ma a tɛ kɛ donc o bɛ jeni de mais i bɛ taa sɔrɔ a ye sin dɔrɔn minɛ vétérinaire de b'o dɔn i b'o yɔrɔ dɔrɔn tigɛ a yɔrɔ mun tiɲɛ ka o bɛ tigɛ a ma kɛ tuberculose généralisée ye donc o yɔrɔ bɛ tigɛ ka bɔ a la o yɔrɔ bɛ détruire bon mais ni nin sɔrɔla mɔgɔ bolo e dun ye wari de don a la parce que i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ la bagan tɔlɔlenba don mais i bɛ taa sɔrɔ tuberculose y'a fan bɛɛ minɛ mais an wajibiyalen don k'o minɛ k'o jeni parce que n'an m'o kɛ n'a bɔra kɛnɛ ma misi kelen duda jeli bɛ se ka taa morceau kelen t'a la n'a a ka ca musow dun u bolo bɛ maga la san'a ka tobi i b'i bolo maga la bolo ma ko ka ɲɛ tɛgɛ ma ko ka ɲɛ safunɛ ma k'a la ka ɲɛ i y'a si nun na i y'a si da la i ma banakisɛ ta wa donc olu bɛɛ ye sababu ye donc an ka nin baara in si tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ ni sariya sɛbɛnw tɛ o sariya sɛbɛnw b'an bolo minnu b'a an ka sira yira n na an bɛ se ka bana ninnu kɛlɛ cogoya min na. Monsieur le directeur, an kɔni ni aw bɛ sɔn ka to ɲɔgɔn bolo nin ko in na parce que ni hamina bɛ anw fana na bi Serifula télé la o de ye ka se ka kunnafoni ɲuman di maliyɛnw ma c'est pourquoi an bɛ wuli k'an ɲɛsin maa minnu ma o de ye maa minnu tɛgɛ bɛ baara la ni u b'a dɔn kalan dɔ b'u la kalan min y'a to jamana ye danaya da u kan k'u bila yɔrɔ la e ye kuma dɔ ɲɛfɔ sisan an b'a fɛ i k'a walawala dɔɔni i da sera wulufa ma ni anw b'a fɔ an ka dugu la ko wulu fatɔ alors wulu fatɔ an ni fa donna i yɛrɛ ka wulu la n'i ma kunnadiya a b'i ka du kɔnɔ den dɔ kin alors e ko ka o bagan in minɛ ka taa n'a ye tile 15 mais anw ka togoda ninnu na vraiment an b'a fɛ aw vétérinaire fana ka jɔ a jɔyɔrɔ la an b'a fɛ aw ka jɔ a jɔyɔrɔ la parce que kɔlɔlɔ minnu b'a la aw de b'o dɔn aw ka kalan ɲɛsinnen don a ma a ka dɔgɔ villagew la an ka togodaw la mɔgɔ minnu m'u ka wulu sɔgɔ ni wulufa nana don la est-ce que il faut attendre que tile 15 in n ka kɛ wulu ka minɛ ka taa di vétérinaire ma kuma mun na a yɛrɛ minɛ man di ni fa donna la a bɛ siran mɔgɔw ɲɛ a bɛ boli a bɛ baganw kin i n'a fɔ anw ye togodala mɔgɔw ye an b'a dɔn cogo min na kuma dɔw la ni fa donna a bɛ dɔ kin a bɛ taa a yɛrɛ tɛ ɲɛ sɔrɔ bilen est-ce que o yɔrɔ la jalakili kan ka ta k'a ɲɛsin wulu maralaw ma walima a ko bɛ kɛ cogo di pikiri est-ce que pikiri mɔgɔ min kɛnɛ est-ce que an kan k'an sigi i ka ɲininkali surtout wulufa ka diyara n ye n'i ye n ka kuma jateminɛ n k'a ma ko sariya ko n'i ka wulu n'a sera mɔgɔ ma wajibi i k'a lase vétérinaire ma o kɔrɔ ye jumɛn o kɔrɔ i kan ka vétérinaire informer de ko wulu ye adamaden dɔ kin dépôt bɛ kɛ yɔrɔ mun na an vétérinaire b'a fɔ de ko mɔgɔ mun kinna wulu fɛ sisan a ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la donc
an kelen t'a kɛ an kelen t'a kɛ donc an b'a i bɛna ni wulu ye mais an b'a f'i ye mɔgɔ mun kina wulu fɛ i ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la donc depuis o tuma na n'a sera dɔgɔtɔrɔso la dɔrɔn olu b'u disposition ta ka hadamaden ka pikiri kɛ daminɛ maintenant tile 15 in kɔnɔna na normalement an b'a ye ni fa b'a la ou bien ni fa t'a la n'an y'a ye fa t'a la donc o kɔrɔ pikiri kɛ kun tɛ tuguni a tɔ kɛ kun tɛ tuguni parce que n'i ye pikiri ninnu jateminɛ pikiri ninnu m'a dɔn n bɛ faama ma waati min na kunɲɔgɔn 3 ɲɔgɔn de don pikiri ninnu bɛ kɛ donc a kɛ kun tɛ tuguni mais n'a yera fa b'a la o y'a sɔrɔ mɔgɔ mun kinna wulu fɛ a furakɛli daminɛna ka ban donc an ye dɔ bɔ sira la ka ban donc o de y'a to a bɛ fɔ i ka wulu mɔgɔ mun kinna o wulutigi o ni mɔgɔ kɔni ni wulu sera ɲɔgɔn ma a ye fɛɛrɛ tigɛ aw ka vétérinaire la dɔn a la n'aw ma se ka vétérinaire sɔrɔ yɔrɔ min na a ka mɔgɔw ka dɔgɔtɔrɔso a ka taa fo ye hadamaden ni ka bon hadamaden ni ka bon ni fɛn bɛɛ donc o de y'a to i bɛ taa ni kibaruya ye joona a fɔ yɔrɔ la n'i ma se vétérinaire fɛ i ka se mɔgɔw ka dɔgɔtɔrɔso la fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ pour que hadamaden ka kisi hali ni fa bɛ wulu la o fɛɛrɛw bɛ monsieur le directeur an bɛ to wuluko in kibaru kan toujours nin ye wulu ka fa ye mais anw ka togodaw la i b'a ye k'a fɔ wulu de bɛ kɛ fɛlɛbɔla ye wulu de bɛ kɛ donso ye a kɔrɔ ye jumɛn ye n karamɔgɔw b'a dɔn togodaw la an bɛ wulu mara an bɛ taa n'a ye fɛlɛbɔ de la an bɛ taa n'a ye a bɛ kungosogo de minɛ alors a bɛ sogo minnu minɛ n'a ye sogo minɛ an b'a tɔ lase a bɛ zozani minɛ a bɛ se ka sogo wɛrɛw minɛ a tɔ kɔni bɛ kan tigɛ o y'a sɔrɔ wulu y'a minɛ ka ban alors est-ce que kɔlɔlɔ dɔ fana bɛ se ka sɔrɔ o rapport in na wa wulu ka fɛn minɛli a b'a kin de on suppose bien a b'a kin fɔ ka a kɛ a tɛ se ka kɛ fɛn ye bilen tuma dɔw la hali n'a y'a yɛrɛ dogo i b'a sɔrɔ wulu ni na baga bɛ se ka kɛ sababu ye je parle sur votre contrôle bien sûr mais anw bolo anw ka faamuyali la i b'a sɔrɔ a baga in bɛ se ka fɛn ɲɛnama yɛrɛ faga mais o fɛn ɲɛnama in dunni anw b'o dunni mun kɛ est-ce que kɔlɔlɔ b'a la wa walima kɔlɔlɔ t'a la monsieur le directeur bon n'i y'a jateminɛ kɔlɔlɔba t'a la parce que délai mun kɔnɔna na ni bagan kan ka dun o kɔnɔna na o délai ma dépassé parce que i b'a dɔn n'aw bɔra fɛrɛ la dɔrɔn sisan sogo in bɛ tila bɛɛ n'i ta bɛ t'i ka so a bɛ tobi ka ɲa a bɛ dumu dɔn kɔlɔlɔ t'a la donc o de y'a to an ka sariya sɛbɛn bɛ kuma nin bɛɛ kan donc ni wulu ye hali wulu fatɔ an ka supposé fa bɛ wulu la sisan n'a ye bagan kin donc a dɔnnen don ko fa b'a la bagan mun kinna o yɔrɔ kelen na a b'a faga de dans les 48 heures n'a y'a tile fila kɔnɔna na voilà a bɛ sin k'a sogo dun mais n'a tɛmɛn'olu kan voilà banakisɛ bɛ se ka jɛnsɛn a fari la bon k'a fɔ ko wulufa k'a bɛ sɔrɔ dumuni fɛ la voie alimentaire sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ko a bɛ se ka kɛ mais a ka suma donc n y'o de fɔ hadamaden ni de ka bon donc mɔgɔ tɛ farati donc n'a donna ka ban k'i b'i to sogo manipuler la sogo dun i dun b'a dɔn wulufa kisɛ bɛ sogo mun na a dun fɔra ko par voie alimentaire a bɛ se ka kɛ a bɛ sɛbɛn kɔnɔ k'a bɛ se ka kɛ o de y'a to an tɛ sɔn a ka mɛn pour que banakisɛ ka jɛnsɛn fari la n'a kɛra nɔ mun na n'aw sera ka bagan faga o la a b'a ka bagan sogo dun kɔlɔlɔ foyi t'a la mais n'a mɛnna banakisɛ bɛ se ka jɛnsɛn farikolo la et donc n'a y'o faga o la a manipulation kɔni kɔnɔna na a bɛ se ka dɔ sɔrɔ surtout i kɔni b'a dɔn an bɛɛ tɛ wuli yɔrɔnin kelen n'an ye baara kɛ ka taa safinɛ ta ou bien ka taa détergent ta donc o de y'a to nin délai ninnu olu bɛ matarafa. monsieur le directeur nin diyara n ye kosɛbɛ parce que jamana fan bɛɛ fɛ bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ n na i kalala o n'i tɛ vétérinaire i tɛ nin dɔn i ye professeur ye o n'i tɛ vétérinaire ye nin kalan bɛ échappé nin dɔnniw bɛ échappé donc kunfinko tɛ nin na kalanbagako tɛ nin na wulufa in e bɛ se ka explication yɛrɛ jumɛn d'a kan mun de bɛ fa don wulu la mun de bɛ na n'a sababu ye a bɛ kɛ cogo jumɛn a bɛ manifester cogo jumɛn an bɛ se ka taamasiyɛn jumɛnw ye k'a fɔ ko nin ye wulufa yɛrɛ daminɛ ye. Suntura i ka nin ɲininkali ka di ne an ka baro bɛɛ kana taa wulufa kan mais a ma tiɲɛ parce que wulufa ye bana dɔ ye bana bɛ groupe mun kɔnɔ
bana minnu don minnu bɛ se ka yɛlɛma hadamaden fɛ u ka ca i b'a dɔn n ye tuberculose n ye sɔgɔsɔgɔninjɛ fɔ n ye kɔnɔfili bana fɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ ni baganw b'a charbon bɛ yen nɔ u b'a fɔ min ma ko bon ni baganw bɛ se ka yɛlɛma hadamadenw fɛ mais ni wulufa in a kɛlɛli n'i ye a kɛlɛli wajibi de parce que ale filɛ nin ye n'ale kɔni hadamaden sɔrɔ depuis a taamasiyɛnw bɛ bɔ dɔrɔn fura t'a la tuguni a tigi bɛ taa lahara de wulufa n'a a yɛlɛmana hadamadenw fɛ a kɛlɛli ka nɔgɔ sani a taamasiyɛnw ka bange hadamaden na n'a taamasiyɛnw bangera dɔrɔn o kɔni fura t'a la tuguni o mɔgɔ kelen o bɛ fatu. Alors o yɔrɔnin na oui. Monsieur le directeur oui. Vraiment an b'a jigiya k'a fɔ Mali bɛɛ de tulo bɛ an na nin jigisigi in de senfɛ parce que jamukan kɔfɛ jamukan in bɛ bila YouTube kan i n'a fɔ an ka télé taabolo bɛ cogo min na a bɔra télé la ka ban maa minnu ma se k'a lajɛ directement an dalen b'a la k'a fɔ n'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔw kan i n'a fɔ YouTube kan e bɛ k'o mun fɔ nin ye wulufa in min fɔ nin ye donc est ce que wulufa in yɛlɛma cogo wɛrɛ bɛ adamaden na wulu fatɔ ka kini kɔ wa f'a k'i wulu k'i kin wa walima a bɛ se ka sɔrɔ i ni wulu dorogoli ɲɔgɔn na sababu dɔ fɛ hali n'a sɔrɔ a m'i kin i muru min bolo. Bon i komi i tun ye ɲininkali kɛ wulufa in bɛ na cogo di a n'a bɛ yɛlɛmɛ cogo di a n'a bɛ dɔn cogo di n tun da ma s'o ma donc wulufa ye banakisɛ dɔ de ye virus de don donc virus de don a bɛ sɔrɔ mun fɛ wulu an bɛ wulu de dɔn kosɛbɛ sinon les carnivores minnu bɛ sogo dun a ka teli k'olu de minɛ donc olu de b'a yɛlɛma hadamadenw fɛ u b'a yɛlɛma hadamadenw fɛ cogo di u bɛ u kintɔ la n'u bɛna hadamadenw kin virus in banakisɛ in ale ka taamasiyɛn mun ye ale bɛna daji de fɛ u daji donc u daji donc n'u y'i kin u ye wo dɔ b'i farikolo la ka ban donc daji ni voilà daji o ni u ye jeli mun b'i la u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na donc daji mana gɛrɛ jeli la donc ni banakisɛ b'a la banakisɛ in bɛ don fari la ten de donc a bɛ se ka kɛ a b'i wagasi a m'i kin a y'i wagasi a daji sera o wagasilinaw ma o bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ jelikɔrɔ dɔ b'e la a nana k'o nɛmu jelifɔn dɔ b'e la a nana k'o nɛmu donc olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a yɛlɛma i fɛ donc wulufa filɛ nin ye a bɛ suguya fila de don an b'a fɔ fɔlɔ ma fa ŋaɲaŋaɲa an bɛɛ b'o de dɔn fa ŋaɲaŋaɲa wulu bɛ taa kun fɛ a bɛ boli a kun fɛ a mana fɛn fɛn ye a b'a kin a bɛ fili hali a marabagaw ma e mun bɛ dumuni d'a ma don o don a bɛ fili e ma a bɛ fili a ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ ma a bɛ boli a kun fɛ n'a gabakun sɔrɔ a b'o kin n'a fɛn a mana fɛn fɛn sɔrɔ a b'a kin sira fɛ a bɛ boli a kun fɛ dɔrɔn o ye fa ŋaɲaŋaɲa ye i y'a faamu fo laban na a baraka bɛ ban bana in bɛ manifester a tɛna se ka fɛn kunu tuguni n'a ye dumuni fɛn fɛn ta a tɛ se ka tɛmɛ yan fɛ tuguni a tɛ se ka kunu donc o de y'a to i bɛ wulu fatɔ fɛn fɛn ye a bɛɛ fasalenba de bɛ sa parce que u tɛna se ka dumuni kɛ tuguni bana in de b'a to yan bɛ sa a tɛ se ka kununi kɛ tuguni i y'a faamu o ye a manifestation fɔlɔ ye manifestation filanan o ye sumalen a bɛ to k'i dogo a bɛ t'i dogo yɔrɔw la dibidibiniw na i b'a kɛ komi n'a bananen don mais a sumalen don donc mais o bɛɛ la pour que k'a dɔn ko fa de b'a la a bɛ fili e ma e mun y'a tigi yɛrɛ a bɛ fili e ma wa n'i ye ji sigi a kɔrɔ ji n'a y'a yɛrɛ ja ye ji la a bɛ siran hydrophobie donc finalement n'a bɛna taama i bɛ kɔfɛla in ye kɔfɛla in bɛ fufa a nɔfɛ o ye n'a avancé la donc nin fila bɛɛ la nin sin b'a fila bɛɛ la n'a avancé la finalement sen bɛ paralyser kɔfɛ sen ninnu de bɛ paralyser a bɛ muluku quoi voilà a bɛ fo ka t'u faga parce que laban na u tɛna se ka dumuni kɛ donc wulufa in bɛ ten de wuluko in ka parametre dacogo mɔgɔ min sariya ko wulu kan ka sɔgɔ wajibi yɛrɛ de don n'i bɛ wulu mara i bɛ sɔn a ma vétérinaire kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka wulu sɔgɔ waati ni waati aw de b'o dɔn
mais maa min ma sɔn i ka wulu ka sɔgɔ i n'a fɔ an b'a caman ye village la cogo min na ni wulu ye kasara kɛ yala wulutigi bɛ nɔ minɛ i n'a fɔ sariya fɛ wa? Bon, n b'a jaabi an ka veterinɛriya sariya kɔnɔna na. O de ko don an bɛ veterinɛriya sariya yɛrɛ de kɔnɔ. An ka veterinɛriya sariya kɔnɔna na mɔgɔ o mɔgɔ ni wulu b'i bolo n'i banna k'i ka wulu sɔgɔ i ni ɲangili ka kan ka taa 20,000 ma ka se 40,000 ma sariya mun b'an kunna sisan sariya in bɛ ka yɛlɛma donc a bɛ tɛmɛ nin kan o de y'a sariya ye n'i m'i ka wulu sɔgɔ i banna i ka wulu sɔgɔli ma i ni ɲangili ka kan ka taa 20,000 ka se 40,000 ma voilà. An bɛ veterinɛriya sariya de kɔnɔ o ye veterinɛriya sariya ye wala jɛmukan ye sariya bulon ye voilà. Juge fana ka sariyaw nalima la o bɛ tɛmɛ aw fana fɛ ka wala PV ninnu confirmer don wɛrɛ an dana se o ma mais bi sigi ka a kuncɛ miniti tɔ tora n bolo miniti 2 pewu ye mɔgɔ dun bɛ k'a lajɛ u b'a dɔn k'a fɔ ɲininkali wɛrɛ bɛ yen a kumana wulu ta kan a t'a lajɛ ka kuma baganmisɛnninw fana kan a kuma misiw ta kan wa an ye wulu ta kɔnturu bɛɛ faamu jamana fan bɛɛ fɛ an y'o fɔ maa min ka kuma fɔ an ye nalima la k'a fɔ nin y'a fɔbaga ba ye anw ɲɛna Mali kɔnɔ John ne don Mali veterinɛriya ɲɛmɔgɔ ba Mali kɔnɔ an n'o de bɛ ka masala nin waati in na ni o ye Dr Boubacar Kanute directeur national des services vétérinaires du Mali an n'ale bɛ ka kuma an b'a bisikiya k'a fɔ a bɛ fɛn o fɛn fɔ an ye a ka baaraw de don jamana ye danaya d'a kan k'a bila la o la bisigi k'a kuncɛ e bɛ se ka ladilikan jumɛn di an ma sani an ka bɔ nin kuma in kɔnɔ semaine wɛrɛ ni Ala sɔnna semaine wɛrɛ an bɛna segin an bɛ segin ka na ka ɲininkali tɔw kɛ min ye baganmisɛnninw ta ye bana wɛrɛ mun bɛ se ka yɛlɛma mun tɛ sɔgɔsɔgɔnijɛ n'o ye k'i da dɔ la k'a fɔ nɔnɔ yɛrɛ fana feere cogo la nɔnɔ transporter cogo la sogo yɛrɛ transporter cogo la sogo donni cogo la i k'i da dɔ la k'o bɛɛ fɔ mais san'o don cɛ bi an b'a fɛ i ka bi sigi kun cɛ ni ladilikan ye ka ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na sani dɔgɔfara na da cɛ. Voilà, merci monsieur Suntura. Ne kɔni n b'a fɔ o de fɔlɔ parce que nin kɔni nin ye occasion ɲuman de y'an bolo a bɛ service la kodɔn ni service la kodɔnna n'a baarakɛlaw sera mɔgɔw fɛ k'a fɔ a ye nin kɛ mɔgɔw bɛna a minɛ u bolo fila la welewelekan min bɛ ne da ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ma k'a fɔ ko service vétérinaire sigilen don région bɛɛ la a bɛ cercle bɛɛ la a bɛ arrondissement bɛɛ la donc fɛn o fɛn n'o de ye bagan bana ye n'a donna aw ka wɛrɛ kɔnɔ ou bien n'a y'i ka bagan minɛ mun bɛ maralen de bolo so a y'aw jija ka taa fɔ vétérinaire ye olu de b'a dɔn fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ka bana in kunbɛn olu de b'a dɔn kuma kan ka lase yɔrɔ min na fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a y'olu kɛɲɛ u b'a la tɛmɛ ka taa cercle la n'a ye cercle kɛɲɛ a bɛ taa région na n'a ye région kɛɲɛ a bɛ na national la donc o de don bɛɛ o de tilalen don mɔgɔw la dɔɔnin vétérinaire bɛ fan bɛɛ a bɛ cercle bɛɛ la a bɛ région bɛɛ la a bɛ arrondissement bɛɛ la o welewelekan kɔni n b'o ɲɛsin an ka an lamɛnbagaw bɛɛ ma ni fɛn fɛn bɛ yen n'a bana ko dɔ don i ka lase vétérinaire ma bon n da ma se yɔrɔ dɔ ma parce que an kelen tɛ tuguni faso vétérinaire dɔrɔn tɛ tuguni kɛnyɛrɛyew bɛ yen an ka profession privatiselen don kɛnyɛrɛyew bɛ yen donc kɛnyɛrɛyew bɛ yɔrɔ togodaw la a bɛ f'u ma ko vétérinaire titulaire du mandat sanitaire donc hali ni e t'a ka vétérinaire tɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ yen n'a fɔra olu ye fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ o fɛɛrɛw bɛ tigɛ. Monsieur le directeur an ye faamuyali caman sɔrɔ bisigi in na ka nafa bɔ ka tɔnɔma bɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa maa ye jamukan in lajɛ i ye ka tɔmɔta sɔrɔ a la i tɛ minnu dɔn a la hali n'i kɛra professeur ye hali n'i kɛra agrégé ye n dalima la k'a fɔ i ye minnu kalan i b'o dɔn mais nin fana nin baarakɛbagaw bɛ yen an bɛɛ ye bagan marala ye an bɛɛ ye bagan sogodunna ye maa si tɛ yen an b'a bisigiya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ min tɛ bagan fɛn dɔ dun n'i tɛ sogo dun i bɛ jɛgɛ dun i bɛ kamanafɛn dɔw dun n b'a fɔ an ka jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ végétarien bɛ yen an bɛ se k'a fɔ u man ca n'o ye minnu tɛ sogo yɛrɛ dun pewu u tɛ fan dun an minnu bɛɛ lajɛlen b'o dun nin kɔni ladilikan an y'a faamu ne bɛ whatsapp numéro to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ whatsapp numéro bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲininkaliw ni ala sɔnna waati nataw la
ana gɛrɛ dɔnbagaw la k'o ɲininka u ka se k'an bilasira whatsapp numero o bɛ to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a fɔ dɔgɔ fara wɛrɛ a kana fɔ aw kɔ dɛ dɔgɔ fara wɛrɛ ni ala sɔnna sigi nafa kama directeur ni da don a tɔw la bagankow la sogokow la sogo kelen mana contaminer Bamakɔ k'a bila sugu la a bɛ se ka yɛlɛma du joli fɛ a bɛ se ka yɛlɛma duden joli fɛ a kɔlɔlɔ barika ka bon ni ala sɔnna dɔgɔ fara nata a kana fɔ aw kɔ ne b'a fɔ a k'an bɛn dɔ wɛrɛ salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh